an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazarasan kalo 5nan ye mɛ kalo ye bi o tile 28 ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'o ye seli fitini kalo ye bi o tile 17 ye jacira san kalo 10 don hijira san 1442 san dubabu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔnna k'a fɔ kunungo banti dɔw kɔni taara bi bangi dɔ ka Buguni marabolo kɔnɔna na o ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Furancɛla fanga ɲɛmaakɔrɔ Bandaw ka fara Premier ministre Mokhtar Wane olu kɔni bilala ka bɔ Kati kana Bamakɔ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la. An ka jamana kɔnɔna na bi maa dɔw kɔni wulilen don k'a yira k'a fɔ ko fɔ Irisulakaw ka na an ka jamana kɔnɔna na kunungo kɔni olu kɔni taara Irisula ambassade da la o ko kɛra cogo na kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Sikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ den dɔ kɔni suɲɛna Sikɔrɔni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ka taa ni den ye den kɔni taara yen Ngomikaw fɛ yen o ko kɛra cogo na kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ Buguni marabolo la dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Bana commune min bɛ yen ko Dogokaw kɔni fɛ yen kunungo olu ka kafo jiginɛ maa dɔw kɔni nana ka na dɔ kɛ ni ka jateminɛ kɛ u maa fila don kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa kelen kɔni nana ka na sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ k'a yɛrɛ kɛ waribɔla ye ka na maaw jateminɛ o kɔfɛ a ta la u mɔgɔ fila kɔni segila ka na ɲɔgɔn fɛ ni marifaw ye ka na maaw kɔni sɔrɔ waribɔ ni waribila la bangi kɔnɔna na ka marifa jɔ maaw la k'a yira k'a fɔ u k'u bolola téléphone n'u bolola wari bɛɛ lajɛlen di ni min ma ka téléphone ni wari di n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa wari sɔrɔ min kun k'u b'o bɔnɛ a nin na u ye maaw kɔni bɛɛ lajɛlen da u kɔnɔ kan ni ka bangi nafolo kɔni ni ka nafolo caman den cɛ ni ka taa ni a ye u taalen kɔ fɔ sanga 5 bɔɲɔnko a ko kɔni sɛgɛsɛgɛla ka taa sɔrɔ bantiw kɔni ye ni maa ninnu ni k'u da u kɔnɔ kan ni ka nafolo kɔni cɛ ni ka taa ni a ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni wulila ni ka kunnafoniw cari arajo fɛ Dogo maire n'o ye Kalifa Siribe ale ye wele bila gendarmelakaw ma ko in kɔni kɛra sɔgɔmada yan fan fɛ nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko gendarmew nana fɔ tile gan fɛ u kɔni ye wulikajɔ ta ni ka taa ni maa n'u ye dugu dɔ la a yirala k'a fɔ ko siganama fila kɔni yira nka o ye kelen tɛgɛ kɛ a k'u ye ni k'o kɔni minɛ an bɛ don min na n'a fɔ bi o kɔni bɛ gendarmelakaw ka bolo kan a yirala k'a fɔ ko ni wale min filɛ ni bɛ ka kɛ Dogo commune kɔnɔna na ko lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲalen bɛ yen nɔ ko an ka finitigilaka kelen tɛ ni mara kofɔlen nin na ko ni waleya min kelen filɛ nin ye tan dɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ni ka lakana kɔni ta ni ka sabati ni yɔrɔ kofɔlen nin na n'an bɔra ye Mali furancɛla fanga ɲɛmaakɔrɔ Bandaw ka fara Premier ministre Mokhtar Wane CEDEAO maaw nalen u kɔni ni maa ninnu kuma ɲɔgɔnya ni ka ɲininkali ta ka ɲɛsin u ma u yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu jɛnna n'u ka démission ye k'olu kɔni jɛnna ni fanga in kɔ pewu o kɛlen kuma min na CEDEAO maa ɲɛmaaw u y'a laɲini an ka finitigilakaw fɛ k'u bɛ se ka ni maa ninnu kanabila cogo min na yaasa u bɛ se ka t'u ka so finitigilakaw kɔni ma gɛlɛya don o ko la u ye ni maa fila kɔni ta ni ka jigin n'u ye ka bɔ Kati ka na n'u ye Bamako an ka finilakaw jabala min bɛ yen nɔ n'i ye fɔ o ma ko Bazi u nana ni maa kofɔlɔ ni ye Bazi la o kɔfɛ u ye Mokhtar Wane u y'ale bila ka taa a ka denbaya la nka Bandaw kɔni ale tora Bazi kɔnɔna na ka sababuya kɛ ale ka yɛlɛmani koɲɛw ka ca a yirala k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni ye nin waleya nin bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ani karama kɔnɔna na o kɔfɛ Mokhtar Wane ale selen a ka denbaya la ale ye kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale sera a ka denbaya la ni waleya min n'a kelen filɛ nin an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Mali bɛɛ jamana ɲɛmaa ɲuman ma ɲɛmaa min bɛ se ka an ka jamana in minɛ ni k'a kolo suma basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na faso den bɛɛ ka ɲinifɛn bɛ se ka sabati cogo min na Ala k'o don an ka jamana garisɛgɛ la n'an bɔra ye maa dɔw kɔni wulilen don k'a yira k'a fɔ ko Irisulakaw kɔni ka se ka na an ka jamana kɔnɔna na ko Faransi b'an fɛ yan nɔ kabini san jumɛn ko Faransi tɛ foyi la ni yuruguyurugu tɛ an ka jamana kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɔni ta ka taa Irisula ambassade da la kunungo Irisula bandiri kun b'u bolo n'o ye drapeau ye o kɔni bɛ ka ɲanga fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko Irisulakaw kɔni ka na k'u bɛ wele bila Irisulakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Poutine kɔni ko u jigi dalen b'o kan yaasa ka priorité d'a ma an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. Ne tɔgɔ ye Seku Gawusu Kante ne ye diaspora mɔgɔ ye anw ye initiative et action de la diaspora ne y'o président ye ani la voix de Karta Danbe n y'o vice président ye diaspora kɔnɔna na an bɛ yan Mali kungo la ka d'a kan Mali bɛ alihalaya min kɔnɔ bi
a tɔɔrɔ bɛ malien bɛɛ ka ta kɔnɔna ma ka taa bila kɔfɛla la. Personnellement bɛ appel min lancer malien bɛɛ ma nin de ampleur ni mouvement de ampleur kan ka bonya ka tɛmɛ M5 ta ka da kan M5 ta tun ye ka président dɔ bɔ an kun na mais nin ye an ka Mali kuturu de récupérer an ka tugu an ka finitigiw ko u ka se ka an ka jamana ka sigi sen ɲanama kan k'a bɔ français bolo donc irisiw an ka fɛrɛsiw u kana an dɛmɛ k'an ka jamana ka bɔ bolo la ni irisiw mana Mali ka foyi man ɲi français an y'u wele kana k'u k'an dɛmɛ mais an ɲan b'a la dɛmɛni tɛ ka taa isu ɲanama na a bɛ ka fu ye échec dɔrɔn de la. An ye appel lancé pour que bi tuguni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ vraiment peuple bɔra kan lamɛn a diyara an ye mais bi on est confronté aujourd'hui an ka finitigilakaw nana i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na u nana kɛ ka yɔrɔ fa tiɲɛ yɛrɛ la baara gɛlɛyara an bolo bi kosɛbɛ o de y'a to an ɲɛ b'an na espace vert kan yan nɔ bi sinon laɲini yɛrɛ kun ye mun ye o de an ka taa ambassade Russie da la mais i komi autorisation ma accepté polosiw bɔra o y'an balimaw don an b'u faamu u b'u ka baara de kɔnɔna la mais laɲini ye mun ye message ka se ka passer kɛrɛnkɛrɛnnenya aw kunnafonidilaw pour que Russie ka se ka na an dɛmɛ parce que an mɛnna France ko la depuis san 2013 France b'an ka dugumakolo kan yan nɔ fo ka na se sisan ma an tɛ ka résultat concret foyi sɔrɔ fo n'a kɛra fagali a n'an ka sanu bɔ ye ka taga n'a ye mɔgɔ dɔ b'a fɔ ko opérez-vous tɛ n bolo moi j'ai suivi la formation ne barika ne donna formation bɛɛ la n y'a ye k'a fɔ u bɛ ka kɛwale min k'an ka jamana kɔnɔ hali moto min taara aéroport la bi a moto bɛɛ bɛ jadi su de bolo la donc u bɛ piège de da mɔgɔ la k'u bɛ taga an ka sɔrɔsiw dɛmɛ n'a ye moto la jɔn bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna k'a fɔ ko nin ye Mali militaire ka patrouille kɛ moto la an ka Mali militaire foyi tɛ ko nin ye moto la moto fɛn fɛn tagara di a bɛɛ c'est la complicité avec les Français mais u y'a kɛ comme quoi pour que ka taa n'a ye aéroport la ka yira bɛɛ la komi a ma kɛ dogo la Maliɲɛnw b'a fɔ non ni ye nin ma kɛ dogo la i bɛ taa sɔrɔ nin bɛna taa di an ka sɔrɔsiw de ma mais k'a sɔrɔ a bɛɛ bɛna taa di terroriste de ma o t'a bannen a b'a kalama k'a fɔ Faransi an ka liste laban bɔra kɔsa in na Faransi intervenir la cogo sugu bɛɛ lajɛlen na k'an ka président chef d'état bandaw ka kunkolo ɲagami ani Muktar Wan ka se k'an ka ministre de la défense o mun bɛ yen nɔ ani Sadio Kamara ani Modibo Kone u bɛ fɛ Russie ka se ka na an dɛmɛ ka bɔ jugu bolo la Faransi ye bandaw ni Muktar Wan wele ka taa n'a ye Faransi pour que u ka se ka nin cɛba fila ninnu k'olu tɔgɔ bɔ liste la i b'a ye k'a fɔ o kɛra ko ye mun ma bɛn an ma kosɛbɛ mouvement tun bɛ sen na mɛnna mais k'a kura ka nin kura don a la kosɛbɛ o de kɛra nin wagati laban ye vraiment an ko k'an tɛna dabila i komi ko bɛ tan cogo de la an y'a ye k'a fɔ dugu foyi tɛ mun y'a ka liberté sɔrɔ nɔgɔya la wa peuple fana bɔra bi an bɛ mun nɔfɛ bi o de ye Russie ka se ka na an dɛmɛ yan. En bas la France! Vive Poutine! Vive la Russie! Vive Poutine! Ni tun ye maa dɔw ka seereya ye ko yaasa Rusilakaw bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na cogo min na o kɛnɛ kan jɛkulu dɔ fana bɛ yen FIS Mali olu fana y'a jira k'a fɔ k'olu ka jɛkulu kɔni sigilen don yaasa ka dɛmɛ don an ka finitigilakaw ma cogoya mun na a jɛkulu ɲɛmaaba Laji Danbele an k'a lamɛn. FIS Mali n'i ye FIS Mali yɛrɛ ta FIS Mali n'a bɛ fɔ o ma ko Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali an b'a a bakuruba ta bamanankan na an ka faso ka lakana walasa yiriwa ka nati an ka n'i y'a bakuruba ta bon ne dun ko lakana i bɛ sɔrɔsiw ko fɔ bon anw bɛ ka ko bɛɛ kɛ walasa sɔrɔsiw olu k'an lakana donc n'olu bɛ k'an lakana yiriwa bɛ nati ne ye sɛnɛkɛla ye n'i taara sɛnɛkɛdugu la sisan ni lakana tɛ yen sɛnɛ tɛ se ka kɛ dɛ ni sɛnɛ dun ma kɛ kɔnɔbara tɛ se ka fa dɛ donc anw de wulila sisan k'an bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ FIS Mali créé kun bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye donc n'i y'o créé n'i y'o objectif dɔrɔn ta o bi Rusiw ka ambassade tali kun o bɛ dɔɔnin fɔ a la ka sabu kɛ n'i ye jateminɛ kɛ sisan i b'a ye k'a fɔ an ka jamana lakana min b'a kɔnɔ a lakana ma sabati kosɛbɛ bon jamana caman faralen don ɲɔgɔn kan k'u bɛ n'an dɛmɛ walasa an ka lakana halisa lakana in ma se ka na bon Faransi fana bɛ yen ko barika na olu fana nalen don k'u b'an lakana halisa lakana ma se ka na ten bon an dun b'a dɔn kɔrɔlen Rusiw ani Rusiw bolo kun bɛ ɲɔgɔn bolo o y'a sɔrɔ Modibo Keyita kun bɛ yen donc lakana kun sɛbɛkɔrɔ sabatilen don waati donc mun b'an bali an ka se olu ma n'olu fana bɛ se k'an dɛmɛ olu k'an dɛmɛ an nakun de filɛ nin ye k'a fɔ Rusiw ɲɛna u k'an lamɛn u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na u k'an dɛmɛ o dɛmɛ cogo la walasa anw fana an ka se ka lakana anw ka yiriwa donc anw ta kun filɛ nin ye Rusiw ka ambassade da la walasa anw ka ɲini u fɛ coopération min kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔlen o coopération dɔ ka fara u kan coopération militaire ka renforcer walasa u kana ka n'an dɛmɛ sur le plan militaire et que an ka se k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na anw yɛrɛ fana bɛ se ka lakana donc mun bɛ Rusiw bali ka na ko ka Faransi to yan fo n'a kɛra ko wɛrɛ bɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔ ni ko wɛrɛ bɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔ ayiwa ne kɔni t'o dɔn mais ni ko wɛrɛ t'u kɔnɔ Rusi nali man ka kɛ problème ye n'i y'a jateminɛ an ka coopération militaire bɔ yen coopération au développement bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o Allemands bi yan Suisses bi yan Belges bi yan Faransi bi yan a caman de bi yan Faransi sɔnn'o ma coopération militaire la Faransi bi yan Américains bi yan jamana caman bɛ yan hali MINUSMA o ye MINUSMA nalen Faransi b'a kɔnɔ sisan MINUSMA ma na wa donc mun bɛ Rusiw fana bali ka na donc ne fɛ problème t'a la quoi
risiw kana ay nambe francita karita boy na risiw ta nati o yɛrɛ de ka ne ni tun bɛ tali kɛ Laji Dambele la a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi olu b'o wulikajɔ la tuma min na jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ Sauvons la démocrate olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fanga ka bɔ sɔrɔsiw ninnu ka bolo kan ko sɔrɔsiw ninnu ka baara tɛ fanga ye sɔrɔsiw ninnu kan ka taa kɛlɛyɔrɔ de la ko kɔrɔnfɛla kɔni minɛlen don ka taa se an ka jamana fan caman minɛlen don ko sɔrɔsiw sigilen bɛ bureau kɔnɔna na olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ la a kɛnɛ kan Adam Diko ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn wagati sera u an ka fɔ ni fɛn ninnu ka dabila min ye dongo do coup d'état ni sɔrɔsiw ma sɔn fɛn min ma u bɛ wuli dɔrɔn k'u ka marifa ta ka na fanga minɛ a kan ka yira bi k'a fɔ ko fanga tɛ sɔrɔsiw ta ye fanga tɛ sɔrɔsiw ta ye o de kan ka yira sɔrɔsiw la sɔrɔsiw ka baara ye ka jamanadenw ni jamana protéger sɔrɔsiw ɲininen no bi Mali centre la u ɲininen no bi Mali nord la u tɛ yen nɔ u sigilen bɛ Bamako ni min ma kɛ ministre u bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ jamana bi mara tɛ yan donc n'an b'a fɔ ko nin ye Faransi nɔ ye nin ye Irisi nɔ ye an ka colonel minnu bɛ bureau climatisé kɔnɔ Bamako yan nɔ est ce que o ye Faransi nɔ yan est ce que o ye Irisi nɔ yan yan'an ka taa tɔw nɔfɛ k'an yɛrɛ kɛ wulu ye i b'a fɔ ko wulu min mago bɛ mètre la yan'an ka tugu tɔw nɔfɛ an k'an yɛrɛ sauver an ka nin sɔrɔsi ninnu ils ont les meilleures formations dɔw sigilen bɛ Bamako ministériel la an ni Ala cɛ un pays qui est en guerre o pays b'a ka administration militarisée o pays bɛ militaire bila ka bɔ ka kɛ ambassadeur ya o pays bɛ militaire ta k'u kɛ ministre ya yan'an k'an sigi don o don ko problème ye Faransi ye problème ye Irisi ye an yɛrɛ ka wuli k'an ka destin sa mɔgɔ si tɛna na Mali libérer Malien place la donc il arrivé un temps an k'a fɔ ni sɔrɔsi ninnu ɲɛna u ka baara o ye fɔrɔn ye an mago b'u la fɔrɔn na Mali minɛnen don k'u ka taa Mali bɔ bolo la yan'u ka président n'a ka ministre minɛ ka taa n'u ye Kati an ko k'u ka taa djihadistes minɛ u ka taa Amadou Koufa minɛ k'a fɔ ko Faransi bɛ k'u bali an ɲɛ bɛ min na olu de bɛ kɛlɛ la Bamako yan nɔ poste ministériel nɔfɛ k'a sɔrɔ u tɔɲɔgɔnw bɛ fɔrɔn na u bɛ ka sa Mali Maliens ɲɛna surtout Mali sifinnakaw wagati sera an ka sabali ka to ka an sigi dɔrɔn k'an yɛrɛ kɛ i b'a fɔ mɔgɔ minnu mago bɛ mètre la k'a fɔ bi an ti Faransi fɛ tuguni an bɛ Irisi fɛ ayi an ti Irisi fɛ tuguni an bɛ Faransi fɛ il est arrivé un temps an k'an yɛrɛ ɲininka an minnu ye Malien anw yɛrɛ bɛ mun de kɛ yala est ce que armée ka baara de ka kɛ ministre ye k'i sigi Bamako k'a sɔrɔ jamana fan fila bɛɛ minɛnen don wa est ce que anw de kan ka wuli bi k'a fɔ nin militaire ninnu ɲɛna k'u place bɛ front na u ka taa front na ba ye n'u taara front na n'u bɔra yen n'u ye min fɔ an b'u lamɛn nin colonel meilleure formation bɛ minnu ma an ka impôt bɛ ta ka taa mɔgɔ minnu former k'u kɛ élite ye olu bɛ na ka na kɛlɛ kɛ ko f'olu ka kɛ ministre ye ni min ma kɛ ministre ye k'o bɛ jamana ta en otage o bɛ se ka continuer an y'o ye jamana jumɛn kan militaire bɛ autorité politique de kɔnɔ autorité politique bɛ militaire sanfɛ. ni tun bɛ tali kɛ Adam Diko la a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka di an ka jamana na Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ zone aéroportière o yɔrɔ ci minnu kɔni kɛra a maaw kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu ka yɔrɔw kɔni cila u ka yɔrɔw ka lasegin u ma u ye nafolo min don u ka yɔrɔw la n'o cira o nafolo kasabu fana ka lasegin u ma ko olu filɛ nin ye sɔmiya kɔni bi ka don hali ni yɔrɔ la olu bi kɛnɛ ma u ye kunnafonidilaw wele u ye kuma min fɔ an ka maa dɔw ka sira lamɛn. an tɛ foyi ɲini an tɛ kɛlɛ la an tɛ woyo la an b'a fɛ État k'an ka hakɛ segin ma an ka dugukolo an'an ka nafolo mun tiɲɛna an bɛ na o ɲini État bolo an ka dugukolo an'an ka nafolo mun tiɲɛna an b'o ɲini État fɛ. ne tɔgɔ Fuseni Keyita ne ye Falajɛ dugutigi conseiller dɔ ye mais mun kɛlen filɛ nin ye anw na n y'a mɛn ko président de la République i sigilen bɛ dɔ de ka dugu la président fɛn tɛmɛna a bɛɛ kun sigilen don dɔ de ka dugu la an m'a ye jamana si kɔnɔ jamana mun ko ale bɛ démocratie de ka fanga taabolo ye démocratie o ka wuli ka démocratie yɛrɛ principe violer fanga ye mun ye fanga tɛ ka wuli sɔgɔmada fɛ ka mɔgɔw ka so ci fanga tɛ ka wuli ka dankari kɛ mɔgɔw la mais fanga ye mun ye ka hakilila ɲuman fɛn i ka jamanadenw bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ cogo mun na. n'a taara jɛgɛrɛpi kɔnɔ a b'a sɔrɔ an kɛ bɛ k'an ka tɔlu koroto k'a kɛ so ye k'a don a kɔnɔ an b'a kɔnɔ yen nɔ an den dɔw filɛ nin ye u tɛ ekɔli la u tɛ foyi degeli la u filɛ nin so kɔnɔ yen an mɔdenw bɛɛ kɛrɛfɛ tɛ u tɛ baara la u tɛ foyi degeli la u tɛ ekɔli la bilen an yɛrɛ min filɛ luwanse bɛ yɔrɔ min na bi an t'a sɔrɔ an filɛ jɛgɛrɛpi kɔnɔ u ka mɔgɔ wuli ka taa u b'an sigilen sɔrɔ yen an bɛ tile an bɛ si u k'a kɛ ala ni ala kira kama u k'an ka yɔrɔ d'an ma an b'a suɲɛ dɛ papiye b'an cɛw bɛɛ bolo an ka du papiye ma ɲɛ o bɔra mairie kɔnɔ donc wolosɛbɛn ma ɲɛ furu papiye ma ɲɛ donc u k'a kɛ ala ni ala kira kama u k'an ka papiye n'an ka d'an ma an b'u deli se t'an cɛw ye bilen fɛn t'u bolo u ye min don dugukolo la u t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ bilen k'a kɛ k'a jɔ. ne tɔgɔ ye Umaru Konta jɛgɛrɛpi ɲɛmakɔrɔ Jalo e ko zone aéroportière de ko mɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ i y'an ka so ci n'o kuma de ye ka bɛɛ laconfigurer n'o ye e ye yɔrɔ ci immédiatement o tɛ ale kalo fila bɔ o yɔrɔ bɛ ka na suma ale tilegan na ale don an ye dɔw gɛn ko u nana hectare saba suma k'o ye énergie ka fɛn mina planté k'u bɛna énergie ka groupe dɔw sigi o kɛnɛ kelen kan ye o kɛnɛ kelen kan fɔla dɔ dira FEMA
ma futuma 20 hectares o kelen nga fene unana immeuble do joye ko guichet unique domaine ka guichet unique mete facile o bana la ma une groupe mo ma bla kono ko guichet unique domaine ta o jora tala kana hectare mu kan wala tatugu ko ina bina jola olu mo be bara la enveloppe ro misa be bara la ene kire kaitu o mo siko famu na soro ko aéroport tadu mo ko siguro ta mo ma nga sigiye munu me ka jo sango mo de bina do akono donc ama se ko yoro ko ni famu a papier dafale be fedi mamnu nya siye ministre munu nya siye be to bala a be de bala tout u bala ko jo alexandre no be jolla ngo kene kono yi e me mali on tan la nyogo be mo mali ku wor may fla de waaw be kele ni do be mo ka yoro che be be ko yoro fere ma wora ma guro kele sigan ga be e te sigan ni ke yoro ni gele ga tlaga ni go sunu num ke ko ra ti soma wora mo kala ne ra bin ke chudi to kuna mu vla ni abiyo ti siga be ka abiyo ti siga be kuruba a jande nyola jeta ambe mali atara nga yoro da wa on ti sigi pleda anya haidra makono ka ka te ga bo ti siga bo bani angon dina bu nama altara la me am potoro am ko nam borante do kuda wa litume talige zone aéroportière maula mamunu nga yoro chira kene konnana ni ngode dawali banko di yoro chira aluma wuli ka bo yoro la folo ko yoro kele ka ba suma ka ba fere ma wero ma ala ga haklina madanga jamana nyemoma namoro no jaglu lobe no association lafiaton sangare bu ka ofeno uli ya yira ga okuru ga yoro lotisela kabini san bafla ni wolon fla ka tabla san bafla shegin konnana ko foni yoro la manga kon ben yoro ko fole nofe yasa ka priorité dama Siri Traoré ale ba nyefo yanga lame ne tɔgɔ Siri Traoré ka bɔ Sangarebugu la gɛlɛya min m'anw kan Sangarebugu la o ye dugukolo de anw ye association lafiya tɔn mɔgɔw ye an ye association in créé dugukolo de kama an ka lotissement kɛra 2007-2008 ka plan approuvé Kulukoro fɛ k'a ban ka plan ta ka di Kati préfecture ma k'u kana an ka dugukolo d'a ma Kati préfet ya convocation bila kana d'a ma k'an ka taa an ka wariw sara u b'an ka permis bɔ ka d'a ma an taara ka t'o wari sara 30,000 ni 4,550 ani 50 ɲɔgɔn na u y'a permis bɔ ka d'a ma u labana ka faux plan de bɔ k'anw ka permis bɔ k'o kɛ faux plan numéro ye ka gouvernement y'a plan min approuvé Kulukoro gouverneur y'a plan min approuvé k'o dalen to yen u ma sɔn ka baara kɛ n'o u yɛrɛ y'a faux plan min bɔ u y'o de permis bɔ ka d'aw ma maintenant o permis bɔlen ka d'a ma permis b'i bolo e ka du u b'a yira k'e yɛrɛ kasera ka sɔrɔ e ka du b'a nɔ la u bi labana k'o feere mɔgɔ wɛrɛ ma bon e yɛrɛ kasera yɔrɔ min na fana n'i taara k'u ka t'o yɔrɔ yira e la u b'a fɔ ko yɔrɔ tɛ yen ou bien o ye dɔ ka titre ye an mi balako la mairie labana k'o bɛɛ feere k'o ban mun e ko faux plan do ne y'a plan in sɛgɛsɛgɛ an y'a plan ɲini Kati fɛ an banna k'a di k'a ɲini mairie fɛ a banna k'a di donc maintenant an yɛrɛ labana ka taa Kati urbanisme ka deuxième addition ko kɛlɛtigi Keyita o y'a faux plan de feere ma 40,000 an y'o 40,000 sara k'o sɛgɛsɛgɛ an taara sɔrɔ o faux plan an labana ka plan yɛrɛ k'o fana sɔrɔ ka taa sɛgɛsɛgɛ Kulukoro ko nin de ye plan ye ka tila ka taa Kati adjoint min y'a d'a ma o ka chef yɛrɛ Musa Kulubali ka t'o fana ɲininka ko nin de ye jamana ka plan ye donc plan min b'a bolo nin tɛ plan anw tɛ nin kalama an y'o cɛ convoqué Kati tribunal la n ka faux plan feere ma k'an ka wari segin a ma u y'o ko naso wari ma sara o yɛrɛ cɛ fatura kɔsa in na tuguni Kulukoro de y'a plan approuvé k'a di Kati ma ko Kati ka baara kɛ ni Kati taara ka taa an ka permis bɔ n'o ma kɛ ni jamana ka plan approuvé numéro ye fo taara kɛ faux plan numéro ye o dun permis wari sarala Kati donc an b'a fɔ Kati de y'a kɛ Kati préfecture de y'o ka anw na donc o bɔlen kɔ yen nɔ o yɔrɔ kelen maire fana labana tu ka tila ka segin ka n'o yɔrɔ kelen morcelé ka tila a bɛ ka permis b'o la k'o di mɔgɔ wɛrɛw ma i y'a yira ko maire y'a morcelé k'a di mɔgɔw ma o sariya b'i bolo wa a sariya bɛ n bolo parce que i b'i ka du kɔnɔ Kati préfet ka permis b'i bolo maire labana ka permis bɔ a la o bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo donc o tigi bɛna k'i ka bɔ ale ka yɔrɔ la ko parce que k'ale ka permis filɛ préfet ka permis bɛ ne bolo maire ka permis bɛ ne bolo dugukolo fila papier kelen o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di bon a b'o fana na n'a taara tribunal la a bɛ taa ɲɔgɔn soso sasa olu de bɛ tila tuguni ka u yɛrɛ dɛmɛ maire y'a permis bɔ ka di mɔgɔ minnu ma u bɛ taa ka t'olu soutenir tribunal la aw tɛ gagné k'a sɔrɔ aw dun ta ye tiɲɛ ye an kɔni b'o degun de kɔnɔ ni gɛlɛya donnen a ko la an ma se préfet ma an sera préfet ma k'a ɲɛ fɔ a ɲɛna préfet ko bon problème min bɛ yen sisan association Sangarebugu bɛɛ taara tribunal la donc ne kɔni tɛ se k'aw ka baara kɛ bilen a bɛ taa tribunal la ni tribunal banna olu mana gɔrɔsu min bɔ a bɛ na n'o ye ne bɛ baara kɛ n'o ye mais Mali tribunal a ma nɔgɔn dɛ i bɛ taa tribunal la i b'a kɛ tiɲɛ b'i bolo mais tiɲɛ a sɔrɔli baara de don maa tɛ ɲɛ ka bila i ɲɛ wari t'e bolo ka kɛlɛ kɛ fo e fantanintɔ e ta kɔni min minɛ la i bɛ taa tiɲɛ ti f'i ye depuis 2014 an bɛ tribunal la fo bi kiiri ma se ka tigɛ ni tun bɛ tali kɛ Siri Traoré a y'a fɔ cogo min na ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔ na dugukolo mankan min b'an ka jamana kɔnɔ bi ala ka jisuma kɛ a fura ye n'an bɔra yen nɔ an ka jamana kɔnɔna na kabini Moribo tile la an ka mɔgɔkɔrɔba dɔw olu votera Moribo ye olu ye Moribo tile ye cogo min na ka na Mali bilama ye cogo min na
a mɔgɔkɔrɔbaw u b'u ka sira di an ka maa dɔ ka sira lamɛn. Mamadu Bacili n bɛ Yirimajɔ yan mɛ n den wolola Bafula bɛ 1932 ne wo kɛra Modibo ye mɛ n bɛ ka taabolo min ye jamana kɔnɔ sisan a bɛ ka kɛ tajuru sara ye a ma certifié jamana kɔnɔ na nin tɛ Mali taabolo ye transition nana de a ka wote labɛn k'a d'a ma a ka sécurité assurée u datara o la u bɛ taga k'u bɛ accord waliya accord man kɛ i bɛ k'a de tile la mun na ma waliya a ma taga k'a to balawu ka papier signé ka taga mɔgɔw ka du ci ko aéroport man kɛ i bɛ k'a ɲana wa mun na ma ci i ma bila mɛn na kana kɛ dɔw bɛ taga du i kan ka fɛn f'i ɲɛ i tɛ fɛn mɛn kun dɔ wuli ka si yen kɛ n'i sera yen n'i y'a ɲininkali kɛ i bɛ se k'a dɔn mɛ ka taga mɔgɔw tɔɲɔ k'u ka du ci a fɛnɛ bi e taara u bɛ mun kɛ sisan n'o tɛ tun ka kan k'i wele sariya la n'o bɔra yen n bɛ kuma susu den ma dɛ ne mɔdenw don ne den si tɛ susu a la bi a bɛ mɔden susu kiiritigɛlaw n bɛ kumaw de kan dɛ ne wolola 1932 ka bɔ tɛ Modibo ɲɛ mɛ taabolo min bɛ ka kɛ tribunal la a tɛ jamana to i diya dɛ mɛ Mali kɔrɔfɔ i b'i ka fanga bɔra a kan k'a minɛ ka taga bila kaso la a man kan ka o kɛ ɲɔgɔn na dɛ ni dɔgɔnin ou bien i kɔrɔkɛ ye fɛn k'i la a wele dutigi fɛ a ka taga sigi a ka kuma aw ka du kɔnɔ fini nɔgɔ dɔw bɛ a bɛ k'u so kɔnɔ dɛ a tɛ k'u kɛnɛ kan ne b'a ɲini u bolo ala kama u ka segin kɔ n'i ye ɲɛ sɔrɔ kɔ bɛ dɔ f'i ma dɛ wajibi de ye a bɛ dɔ f'i ma bon kuma min bɛ n fɛ k'a f'u ɲɛ o ye nin ye jamana bɛ tagabolo min kan tagabolo ɲuman tɛ bi a tɛ sini tajuru sara dɔrɔn de bɛ Mali kɔnɔ o tɛ jamana diya. Ne ye Muhamadu Karambe ka bɔ Sɔngɔ ne si san 60 Maliko la hakilina min bɛ ne la jamana taabolo ka daminɛ indépendance tɛlɛ ka na sisan dɔ kɛra maakɔrɔba minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la n'o o y'a sɔrɔ u ka baara tɛ se ka sabati u ka bɔ yen denmisɛnninw ka gɛrɛ maa caman bɛ yen nɔ diplôme b'u bolo o tɛ ka baara sɔrɔ bon jamana bɛ ka tiɲɛ ka taa a tɛ ka ɲɛ ka taa olu yɛrɛ k'a lajɛ sisan ka jamana dilan ka ɲɛ o de ka di anw ye girigara min donna la sisan ne ka jate kɔnɔna jamana yɛrɛ faaba mɔgɔw ka baara don n'aw tɛ ale ma foyi kɛ sabu n'i ko e bɛ taa maa nɔfɛ a ka so ko i bɛna bila e ka ɲɛmaaya la a ma na i sɛgɛrɛ a ma fanga ɲini bon e taara k'a nɔfɛ e nana n'a ye n'a filila e kan k'a latilen de mais ni e sɛnna ka a ta k'a bɔ yen ayiwa ala de b'a dɔn n'o tɛ jate kɔnɔna ale kɔni ma foyi kɛ. Ni tun ye maakɔrɔ dɔw ka sariya ye u ka fɔ la olu ye Mali kunulama ye u y'a bilama ye a bilama ye ko o kɛmɛ dabalibanko de ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ sikɔrɔnikaw fɛ yen nɔ olu ka dɔgɔtɔrɔso kɔni kɔnɔna na muso dɔ jiginna sani u yɛrɛ bɛ bɔ ni den ye ka taa ni den ye so dɔ ye den kɔni suɲɛ ka moto telimani ni k'o ta ka taa ni den ye u ye ɲinini kɛ fo ka taa ni muso kofɔlɔ in a taara ye fɔ n ko min de an ɲininkali kɛ maa dɔ la Mamadu Konate ale b'a ka sariya di an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mamadu Konate. An ye kunnafoni sɔrɔ ko kari don ko den dɔ suɲɛna Sikɔrɔni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na a tununa cogo di? Depuis ni muso bɛ tin na wagati min na muso dɔ nana ka na yɛrɛ la k'a fɔ ko ale ka mɔgɔ dɔ tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la ko o jiginna ko tun ye filaninba ye donc mais ko u taara donc a tora an ka mɔgɔ kɛrɛfɛ fo ka taa fɔ o muso jiginna sisan an cousine dɔ ani an dɔgɔkɛ dɔ de tun bɛ muso kɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ mais u labila kuma sisan an dɔgɔkɛ in taara k'a bɛ taa taxi ɲini na o temps kɔnɔna la an cousine o fana tun bɛ yen o tun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan donc denba taara k'a bɛ taa caritaire bɔ a tɛgɛ la salle kɔnɔ yanni ka o na a y'i profiter ka den ta ka bɔ n'a ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka moto ta ka taa n'a ye a tununa o cogo de la. A yera cogo di de? Bon a yera cogo min na an ye komi an kɔnna ka publication kɛ photo bila ka numéro bila donc o kɔnɔna la ala ni sababu ɲuman u y'an wele k'a fɔ an ye ko u ye muso sigana muso dɔ yera Ngomi fɔ Ngomi fanfɛla la donc an ye magɛn o y'a sɔrɔ an taara déclaration kɛ sixième ninnu na olu bɛɛ la donc an dɔgɔkɛ dɔ taara ko Ngomi ka taa ko u la yen nɔ donc ka taa sɔrɔ a b'a u ka so yɛrɛ kɔnɔ yen nɔ donc o kɔni kuma in ka kuma lasigi ye polisiw ye den minɛ an ye sixième mɔgɔw yɛrɛ wele olu taara ka taa muso in minɛ donc ka taa ni u ye polisi la yen nɔ donc pour le moment muso in kɔni a b'olu bolo donc u ye den di anw ma anw nana den ye so a yera o cogo de la bon muso in kɔni ye denmisɛnnin mɔgɔ ye musokɔrɔba tɛ. N'i y'a jateminɛ nin wale ninnu ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na kuma bɛɛ e yɛrɛ ka hakilila la mun de bɛ ka na nin kɛ? Bon ne kɔni ka hakilila la min bɛ nin kɛ dɔrɔn o ye jantobaliya de ye n'i y'a ye ko mɔgɔ bɛ se ka taa kariya ka taa den suɲɛ dɔgɔtɔrɔso kɔni kɔnɔ kɔni an ka diɲɛ développera nin ko sugu ma dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ka caméra de surveillance
surveillance ku ka tona na ye mɔgɔ ye ko min ye sigana mɔgɔ ye a bɛ ka ko dɔ kɛ ko man ka kɛ dɔrɔn a b'a f'i ye donc a tigilamɔgɔ tɛ dan kɛ jamana tɔw bɛ ɲɛfɛ mais anw bɛ kɔfɛ an ka jamana de kan k'a jɛ dɔrɔn fɛn minnu kan ka kɛ teliya la pour que ka mɔgɔw kisi mɔgɔ ye surveillance de donc u k'u jija nin ko n'a mɔgɔ sugu yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ko sigalamɔgɔ don dɔrɔn k'a kɔni ɲininkali fɛn tɛ nkalon la donc u ka kow tɛ se ka kɛ o la ne kɔni ka hakilila la o de bɛ taa solution ye. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Konate la a y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔna na fɔlɔ i tun bɛ nin mɛn yɔrɔ wɛrɛw de la ni tun tɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ fiyewu nka kana ye adamaden kunturu o de bɛ ka suɲɛ waliden tɛ se ka kɛ maa ta ye dɛ Ala ka faamuya ɲuman d'u ma n'an bɔra yen nɔ somasokaw fɛ yen nɔ Bɛlɛnintu festival Bɛlɛnintu o kɛra yen nɔ a denfaya kun talen bɛ ka di sigida yelen ɲɛmaa Abdu Kulubali ma a kɛnɛ kan Abdu ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ka dɔn dɔ kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu tora jamana kunkanko la bɛɛ ka dɔn kɛ ka ɲɛsin u ma selisu don Ala ka hinɛ o silamɛsu bɛɛ lajɛlen na muso dɔw cɛw de bɛ to olu to an ni lakisili la donc an bɛ dɔn kɛ Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen la jugu Ala k'u nagasi Ala k'an so la ne ta ye bi dɔrɔn ka foli kurakuraya Somaso dugutigi ni a ka conseil la ka foli kurakuraya alimamu bɛɛ lajɛlen na ka foli kurakuraya an ka laadala sɔrɔsiw la ni o ye donso ye yanni sɔrɔsiya ka na olu de tun bɛ dugu la ka na ka foli kurakuraya Somaso musokuntigiw bɛɛ lajɛlen na muso bɛɛ lajɛlen ka foli kurakuraya jeunesse la ka foli kurakuraya ADS président a n'a ka jamana ka foli kurakuraya président d'organisation na comité yɛrɛ ye ne maa mɛn y'a ye depuis 2013 ne bɛ nin baara la ka daminɛ Bɛlɛdugu fo Zewa halisa Zewa ne ka fɛn dɔ bɛ ka kɛ sisan n y'a to yen ka na somɔgɔw ta de la n'o ye faso ye Somasokaw mɔgɔ bɛ se ka misaliya ta aw de kan bɛɛ ɲini la jamana kɔnɔ parce que an bɛ ka bɛɛ de ɲini Somaso bi Mali bɛɛ de don parce que Malien bɛɛ dɔn bɛ yan bi donc an bɛ se ka fɔ a ka festival c'est l'intégration malienne Malien bɛɛ bɛ yan jamana den wɛrɛ mɔgɔ bɛ yan an b'a fɔ c'est l'intégration africaine donc o tɛ ko de tuguni dɛ fo fɛn bɛ se ka Malien fara ɲɔgɔn kan ka farafinna wurodu jama fara ɲɔgɔn kan Somasokaw ani cɛ a yɛrɛ ye nin ko in Ala ka barika don a la bonya sɔrɔla ɲinɛ kɛnɛ kɔnɔ Somasokaw aw ta tɛ ne de ta don ne de ka kunnaja don n dontɔla bɛnna ni sirako kuma ye a kana fɔ ko sira lawuru tara dɛ a fɔ ko sira min kɛra ka ban ne de ko sira kɛra cɛ mun ye lawuru ta Seydou Kula ni ci sera ma a kɛra wala a kɛra sirako in a jɔyɔrɔ tɛ ne la la délégation a ye ta fɔ Siré na ko ani cɛ a yɛrɛ ye an ta tɛ politique ko depuis 2013 an bɛ nin na ne yɛrɛ ka sigida la wele bila ne ma ni pirati ka kan ka mairie ko ne tɛ mairie fɛ association ye politique association tɛ hali sirako ye politique ko tɛ dɛ donc lawuru dɔ ta o bɛna muso 150 ni former mais ni n ka bureau mɔgɔ kuma na an bɛnna kan an ka kɛ muso 300 ye nin formation yi mɔgɔ kelen ma wari bɔ 40,000 de don pour i ka tigi nin baara la 40,000 a muso 300 a kan ka bɛn million 60 de ma n b'a kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ sigida yelen ɲɛmaa Abdu Kulubali an yɛrɛ b'a dɔw seereya Abdu ye nin ɲɔgɔnna caman de kɛ an ka jamana kɔnɔna na ni nin ɲɔgɔnna cayara an ka jamana kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ an ka jamana mago bɛ ɲɛtaa min na o bɛ sabati n'an bɔra yen nɔ jɛkulu dɔ sigilen dɔ sen kan yaasa k'an ka kungo lakana yiriw bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo min na olu ye kunnafonidilaw wele u ye ɲɛfɔli dɔ kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Baji Kamiya ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Baji Kamiya ne de collectif de Sera Yali Dakar o porte-parole de ne bon an ka bi lajɛ kun ye mun ye collectif ni bɔra décision dɔ de kalama décision mun ye ministre Bernadette Keita n hakili b'a la o ministre de décision ta ka yiritigɛ u an bɛ gunnen to yiritigɛ lajɔ fɔlɔ parce que yiritigɛ tun ye kɔlɔlɔba se an faso kɔnɔ mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ ka mankan ci ministre ye bɔra kalan waati min a ko yiritigɛ ka jɔ fɔlɔ ka suspend pour que ka dɔn mun bɛ yen fɔlɔ donc aw le yɛrɛ o ɲini ma ban fɔlɔ mun bɛ o ma se ka ɲɛ sɔrɔ la fɔlɔ ministre mun nana sisan pression fɛ parce que n y'a f'i ye société baw ni minnu bɛ yiri tigɛ ka taa n'a ye Chine olu de pression bonyana kojugu an b'a dɔn ko gouvernement a ma nɔgɔ donc ministre ye décision sous pression il a levé la suspension donc a lui le mena donc ka conditionné ni 100 millions ye société mana 100 millions sara i bɛ permis sɔrɔ ka yiri tigɛ donc yiri tigɛ i b'a tigɛ o cogo min ka di ye ka taa n'a yɔrɔ min ka di ye donc an ye o ye mun na ça c'est un danger an yɛrɛ bolo nin ye danger de parce que n ye Mali yɛrɛ jate minɛ n ye Mali tilan yɔrɔ 3 fila bɛɛ ye kungojalan ye n y'a fɔ ko ninnu société fana ka na tuguni an b'a dɔn machine b'u bolo n'an ma jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni kɛlɛ kɛ n y'a fɔ ye cogo min ka kuma lase la n ko environnement k'a fɔ e ye politicien e ye alimamu ye e ye kalanden ye e ye ministre ye ko a kɔlɔlɔ a tɛ tɛmɛ maa si la environnement tɛ dan yiri dɔrɔn kan mais yiri jɔyɔrɔba de b'a la parce que yiri
nya yiri ta bagan ka ni yiri de ka so o yiri bi kɛ sababu fana ka sana yiri bi kɛ sababu ka ni waati yɛlɛma mun bɛ ka sumaya parce que a bɛ vapeur mun dégager ça permet de refroidir l'écosystème maintenant nya yiri faga bagan mun bɛ balo mɔgɔ mun bɛ balo yiri kan jateminɛw y'a yira k'a fɔ ni yiri kelen faga a bɛ komi ni ma fɛn 30 y'o vie de bila danger la fɛn dɔ bɛ minnu bɛ balo yiri kan ni yiri tigɛ ni yiri tɛ u bɛ jigin kungo kɔnɔ dɛ fɛn caman bɛ kungo kɔnɔ an t'u dɔn collectif ka laɲini mun ye sa yiri tigɛ ka jɔ fɔlɔ an ka sigi k'a ɲɛɲini ɲɛma jɔlen na ni tun bɛ tali kɛ baji kamiya la a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka kungo yiriw lakana a kɛnɛ kan an ka cɛbɔ tun bɛ Mohamed Samake a ye ɲininkali kɛ présidenti la ale ye ɲɛfɔli min kɛ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Naba Fatumata Samake ne ye association IDAM présidente ye. IDAM yɛrɛ ye mun de ye? IDAM ye jɛkulu min sigira 2010 a sigira denmisɛnninw fɛ denmisɛnnin minnu delila ka taa former Dakar o formation in initiera Barack Obama fɛ depuis 2010 a formation kun ye pour que ka denmisɛnninw jeune denmisɛnninw minnu bɛ Afrique u dɛmɛ u ka se k'u ka dɔnniyaw lawasa pour que u ka se k'u ka jamanaw bɔ nɔgɔra donc n'o formation kɛra n'i seginna ka n'i ka dugu la i bɛ kɛ association membre ye donc pour que i yɛrɛ ka se ka baara dɔw kɛ pour que ka se ka i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la fɔlɔ ka sɔrɔ ka jamana bɔ nɔgɔ la laɲini min bɛ bi ɲɔ ɲɛnajɛ in na o ye ka gouvernement ladɔnniya comme gouvernement yɛrɛ tɛ yen mais décision kun taara ministre de l'environnement kɔrɔ in fɛ pour que ka se ka yiritigɛ yamaruya mana kɛ yiri sugu sugu ye k'o yamaruya Mali jamana kɔnɔ donc a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ pour que wele ka bila gouvernement fɛ walima gouvernement min bɛ nalen u ka nin décision in k'a jateminɛ k'a lajɛ u bɛ se ka yɛlɛma don a la cogo min na pour que jamana ka se ka lakana environnement sira fɛ parce que a bɛ dankari kɛ jamana taabolo la environnement sira fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Naba Fatumata Samake la a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana sabati n'an bɔra nɔ segukaw fɛ yen nɔ segu sifinnakaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ cɛmancɛ fanga kɔni dɛmɛ u ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ an sira min sɔrɔ yen nɔ an ka maa dɔ ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ ye Antoine Traoré dugutigiw ka jɛkulu min bɛ Segu mara la ni o bɛ ka dɔ dugutigi 2517 ko fɔ ne o ɲɛma ka kuma lasela ye n'a bɛ wele ko chargé de communication a wula n'a sigi kun ye i ka dɔn denmisɛnw ye hakilina min sɔrɔ k'a fɔ ko an bɛ waati min ko sisan a cɛ ka ɲi furancɛla fanga maaw i ka dɔn k'u dɛmɛ k'u jukɔrɔ ma don don an ko o ye baara ye an dugutigiw ka ko ye u ye ka kɔrɔ o sababu kɛ e tɛ se k'a fɔ ko e b'i ka jamana fɛ ko ye jamanaden ɲuman ye e ka tila k'a fɔ ko e bɛ baara kɛ min b'i ka dɔn ɲɛmaaw ka baara sen kɔfɛ o kɔni o tɛ taa cogoya si de la e tɛ se ka wele ko fasoden ɲuman e kɔni tɔgɔ wɛrɛ bi fɔ e la min tɛ fasoden ɲuman ye o la an ta tɛ bandaw ko ye an ta tɛ Mukutari Wani ko ye an ta ye faso kanu de ye o sababu kɛ dugutigi tɔn politigi tɔn tɛ an b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye waati la an yɛrɛ tun y'a kanu an ni jamana ɲɛmaaw ka se ka ɲɔgɔn ye o sababu kɛ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ bolo sigida 2 ɲɔgɔn don n b'i dɛmɛ i bɛ ka baara min kɛ a cɛ ka ɲi adamaden si dafalen tɛ adamaden mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ b'i jɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Segu sifinnakaw ka kumalasela ma n'an bɔra yen nɔ Pɛsobakaw fɛ yen nɔ Pɛsoba dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kɔlɔmisɔ kuranɛkalan belebele bolodala ka kɛ yen nɔ a kɛnɛ kan an cakɛɲɔgɔn Seydou Kulubali ale tun b'a kɛnɛ kan ale ye seereya min sɔrɔ an ka maa dɔ ka seereya lamɛn. Ne tɔgɔ ye Dawuda Jabate hakilila min ye an bila ni denmisɛnninw kalanni sira kan ka o de silamɛya bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogoya min na silamɛya faamuya ɲuman o bɛ se ka na dugu kɔnɔ cogoya min na min ka diinɛ yiriwa min ka sankɔrɔta di alisilamɛya ma o de y'an bila ni ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'u kalan fɔ u ka taa alikuranɛ jigin o de hakilila de b'an bolo k'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u cɛsiri ni diinɛ in kalanni a ɲɛɲini na ani diinɛ baarali la an m'a dabɔ foyi kama fɔ baraji ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka baraji di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Alahu Taala deli an ka jamana a bɛ degun min kɔnɔ a bɛ gɛrɛntɛ min na an bɛ Alahu Taala deli Ala ka gɛrɛntɛ in wuli ka bɔ an ka jamana ka alikuranɛjigi yɛrɛ o bonya kama an bɛ Alahu Taala deli Ala de ye kolosumali masa ye Ala de ye dafu masa ye a ka balawu jugu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an ka jamana in kan k'an ka jamana in kisi bana jugu ma k'an ka jamana in kisi kɔlɔlɔ jugu bɛɛ lajɛlen ma Ala m'o kɛla alikuranɛjigi yɛrɛ o lahɔrɔma kama. Jamana bɛ waati min kɔnɔ sisan silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to dugawu kɛ la jamana ye sabula i mana kɛ fɛn o fɛn i b'a kɛ jamana ni o jamana ma kɛ basigi la ko n'i b'a kɛ i bɛ se ka degun sɔrɔ a la o la an bɛ dugawu kɛ cɛ fɔ ani bɛn yarabi Ala k'o sabati an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka ɲɛmɔgɔw d'an ma ɲɛmɔgɔ minnu n'u bɛ hami ni jamana ye
ko mɔgɔ minnu fana bɛ hami ni ɲɛmɔgɔw dɛmɛli tiɲɛ kan yarabi ala m'an fana kɛlɛ o ye ala ka kuranɛ min jiginna dugu la ala ka a barika sabati dugu la ka barika sabati jamana la an bɛ samiyɛ min ɲɛbila la yarabi ala ka ji ɲuman di an ma ala ka ji ɲuman di an ma n'ala ye ji ɲuman di an ma sɛnɛfɛn minnu bɛ sɛnɛ ala ye seba ye ala ka o sɛnɛfɛnw buguncogo ɲuman na ne ka sɔrɔfɛnw caya a la sɛnɛkɛlaw k'u kɛnɛ to yarabi ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an ka o kuma jagokɛlaw fana ma karamɔgɔ yɛrɛ minnu bɛ baara la kalanyɔrɔ la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw k'u hakili to karamɔgɔ la sabula kalan bɛ ka nagasi nka a tɛ nagasi dɔwɛrɛ ye dɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔw labilali an kan ka dɛmɛ min kɛ kalanko la ni diinɛmɔgɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ cɛsiri diinɛko la nka dɛmɛbaw furu ka sɔrɔ a la dɛ minnu bɛ hami n'a ka koɲɛ ye minnu bɛ jɔrɔ n'a ka koɲɛ ye o tuma ni ala min kɛ kalankɛba ye ni ala ma kalan dɔnniya di i ma ala ye nafolo di i ma o kuma nafolo min n'a y'a d'i ma n'i y'i janto ka karamɔgɔw ka hami n'u ka koɲɛ ye walahi ala b'a k'i ye bɔda ye lahara an bɛ dugawu kɛ fana kalan ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ye ala k'a kɛ o kuma na basigi bɛn ala k'o sabati n'a a ye. Ni tun ye maa dɔw ka seereya ye kɔlɔmisakaw fɛ yen Npɛsoba mara la an bɛ dugawu de kɛ ni kuranɛ kalan kelen filɛ nin ye ala k'an ka jamana kɔlɔsima ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Juratɛ Jakite mun b'i bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire premier ministre kɔrɔ a n'a wasanbolo ɲɛma kɔrɔ Guillaume Soro a n'a nɔfɛmɔgɔ maa 20 bɔɲɔgɔnko ka kiriw daminɛna kunu Abidjan kɔnɔna la nka nin kiri in yɛrɛ bɛ ka kɛ Guillaume Soro kɔ a nɔfɛmɔgɔ maa jalakilen 14 kɔni tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ kunu u jalakilen bɛɛ ka da kan k'u tun b'a la ka bɛnbɛnbɛn dɔ kɛ walasa ka fanga dafiri san 2000 ani san 19 wagatiw la nin kiriw yɛrɛ kun daminɛna mɛ kalo tile 19 wagatiw la nka o bɔra ma sabula Guillaume Soro ka lafasabagaw tun y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛnfura dɔw dira olu ma ko kura ye min yɛrɛ tun ma ko fɔ kiritigɛlaw fɛ ko ka wagati dɔ di olu ma walasa u ka se ka sɛbɛnfura in jateminɛ kosɛbɛ kiri in daminɛna kunun ko kura ye Abidjan kɔnɔna na o kɔfɛ an bɛ taa Uranda Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye taama dɔ kɛ kunu mɛ kalo tile 27 ka taa Uranda o senfɛ Emmanuel Macron y'a jira k'a fɔ ko mun tɛmɛna ka kɔrɔ Uranda kɔnɔna la ko Faransi jamana kan k'olu jateminɛ kosɛbɛ wa ko gɛlɛyaba mun kɛra Uranda waati jan tɛmɛnenw na ko Faransi jamana nɔba bɛ olu la yɔrɔ mun yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ Urandakaw ka kɛlɛ la n'a bɛ Uranda faaba kɔnɔ Kigali n'a bɛ wele nansarakan na ko Mémorial du génocide de Jésus o Emmanuel Macron taara tasi bila folikɛ ye a labanna ni k'a tɛgɛnɔ bila gafe la mun bɛ wele ko livre d'or n'an bɔra Uranda an bɛ taa Texas gouvernement bɛ ka labɛn kɛ ni k'u ka maaw yamaruya u ka se ka yala ni marifa fitiniw ye jama la hali ni sariya tigilamaw ma yamaruya sɛbɛn di u ma ni kuma in yɛrɛ cayara kosɛbɛ nka ni hakilina yɛrɛ taara Joe Biden kɛlen kɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko marifa ci dɔ kɛra olu ka jamana kɔnɔ mun yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa damadɔw bɔnɛ u ni na k'a bɛ fɛɛrɛ kura dɔw boloda mun bɛ kɛ sababu ye nin wale in ɲɔgɔnna kana kɛ n'an bɔra Texas an bɛ taa États-Unis ani Chinois ni ɲɔgɔn cɛ Chinois ani États-Unis jamana fila olu y'u ka feereko mankanw daminɛ ko kura ni jamana fila feereko ɲɛnabɔbagaw y'a jira k'a fɔ ko États-Unis ani Chinois k'olu cɛ gɛlɛyara kosɛbɛ ka Donald Trump to fanga la u y'u ka sigi ka fɔ fɔlɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kabi Joe Biden nana fanga la ni tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni jamana fila ka sigi ka fɔ kɛ ni kuma in sɛbɛntiyara Chinois ka feereko ɲɛnabɔbaga minisiri fɛ u ka sigi ka fɔ sen fɛ u kumana bɛnkan sɛbɛn kan bɛnkan sɛbɛn min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ san 2000 ani san 20 wagatiw la janvier kalo la ni o yɛrɛ kɛra sababu ye ka san 2 feereko mankanw ba karamɔgɔ Sidiki nin bɛ dansigi an ka kɔkan kunnafoni la Juratɛ Jakite y'a fɔ cogo min na ala ka basigi ni bɛn sabati Mali ni jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ y'a fɔ cogo min na Texas olu ye min yamaruya u ka jamana kɔnɔ ala ka n'o hakilina jigin an ka jamana ɲɛmaaw kɔnɔ n'o tɛ a bɛ kɛ kasara ye dɛ futinɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ni marifa yamaruyala bɛɛ fɛ yan a bɛ kɛ tiɲɛni ye ala ka hakilina ɲuman d'an ma